tnt e balimaw voici la plus bonne nouvelle de lane biye mardi8 novabre 2022 maliyɛo nouvɛle duman duman fɔlɔfɔlɔ min be ye nin nɔ ko faransiko ka bena ko ka sorasi tilancɛ bɛ bɔ afiriki kɔnɔ ko barakani opérasiɔn ka banna pewupewpewu ko faransi bena ka kasaw kuru

ay' ka kuma bɛ don ka bala adma maga makron dama maga, maga. lemo terorise makroyeo ba ka vocabilare la pask a b'a don fransi libra ai de bɔr ameriki de bɔra k' yira ka fɔ ko eta islamiki ko cɛta kofɛ musota kɔfɛ ko fransi sosiet dɔ be nɔ simanteri kolagar ko de be ka terorisw finanse mali bɔrani perevu ye kabɛ fransi lib faransika kado w wl

an ye ɛnfɔrmasɔn telemani dɔ sɔrɔ ko eh, eh, almai alma bolla ka ta siniwaw fɛye u ye alema sanselye ɲininga koklet sra farasilbldɛ sisuambe ɛlkoyi an ye ɛnfɔrɔmasɔn eh, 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 drunafara sɔrɔ ko cadi presan kow ko mɔgɔ minnu fagara manifɛstasiɔn kɛyɔrɔ la ko cadi sorasiw mi fagadɛ ko cadiyɛ minnu fagara manifɛstasɔn kɛyɔrɔ la cadi peresan yi kali ala la ko walahi ku ka ankɛt kɛ

Parce que assimilé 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 beaucoup big qui kanka malien on beaucoup big qui c'est la victoire du peuple malien je le dis bien mais ame assimilé au parce que assimilé nan an s'orangakalala assimilé kato antala euro dollar han naga soro robe ben main ame présasser assimilé Ambe ame ça do camera fana faut vraiment ame kolona le ou ou ben anda c'est la montre amanda mazie Ani ane transfert mohab ame ben faut mais ame faut ko assongo ou l'embête présasser assimilé

makɔrɔye opération barkan ban peu faransɛw yɛrɛ ka general de bɔra ka kuma a fɔ dɛ ko tiɛ na kanbɛɔrɔ min na ko bi ko waritɛ kɛsuu general de villi ye a pfoto filɛni niye faransɛw ka jeneral de a ko ko warite bi u tara gɛrɛ min kɛ ukrɛne u tara ka taga vladimir putin ye sanksion min kɛ faransi ka esansi tɛ sɔrɔ faransi ekonomi de binae Francis, beta, dese, kalaga, surassou, sarabi. Au Kumbe kanga, pétroliu, chwe, kanga, sanou, chwe. Mali est ferme, si ga bella. Depuis Francis, Mali perdit Francis. Tous lesPlus. les chiens de la flèche. Ma corongo, qu'on ferait que, qu'on tienne, qu'on te suggère surassou, coroblinde. Pour le général de les armées françaises n'ont pas les moyens d'une guerre de haute intensité.

ɛmaliyɛ wsuɛ bukinabasuɛ bi mali ni burukina kelen be k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ku be bara kɛ ɲɔgɔn bolo bi fransi ko faransi dafo yi tɛ do ala fransi be balo anw de jeli la d le fat ke mali ye faransigen ka bɔ g5 sahɛl fana la wotɛ fransi be se womina, kabena, ka dɔ wo min na ka bena eseye ko kan anw ka yɛrɛ sago ye o de banabeu k yiraula k' fɔ ni ye okasiɔn de fana ye tuguni payi afrikan tɔɔw bolo i n'a fɔ cad i n'a fɔ senegali i n'a fɔ co divoire bɛɛ ki ka yɛrɛma hɔrɔ ya ɲini bi faransi tɛse bile de awa faransi tɛsɛra fransi presen ko kaa bena anonse ku bena bɔ faransi ye mun fɔ a sɛbɛne filɛ ne bɛ na kala aw nine an bɛ jɛ kalajɛ ɲɔgɔn fɛ faransi ko ko cɛna u koo ka go afrikɛw yɛrɛ de bi ko fura foyi t' la ko afrikan wule bɛ faransi kontru la bi dɛ fransi prexent ko ko tɛna kolu so tala bi donk k'a ɲɛfɔ aw bɛlajɛle ŋana n be na wɔrɔ kalan faransɛw yɛrɛ y mun fɔ n bena kalan aw nan bɛ jɛ kalanjɛ ɲɔgɔn fɛ k'a tila k'a fɔ aw yɛna tuguni ko maligi kɔnɔte union eropɛnne ye miliɔn kɛmɛ fla ni miliɔn bi

awatɛgɛ dara bɛ tɛgɛ ka dmasra ka frndkmla maligi knatɛ corlen bɛ fa kan bi manfka ka bɔ senegali kanawa amɔgɔ eskolo minnu bɛ ka bɔ eresea sosio kan ko maligi ntɛ ka yafa deli ko ka sigi kana biahi awtɛ malifɛ mɔmɔɔb'alii kal kksigimali nɔ i fasden jog bi i fasden jog sini antɛ yafalii mɛhiɛ

n bɛ transisiɔn yi fɛ peresidan si asimi an bi kɔ manten dogo i la peresidan asimi n'ama wuli ka dɔ fara sorasuw kan n'ama wuli ka arme ka birize ka tripele kɔngo ko kale ba ka arme birize kaba a kua triple a tscant pourcant peresidan asimi ni sigilen bɛ ni bɛ ka erekritemant kɛ dɔ fara e rekritemant ka alibi

eremnt daminɛ ssan nnɔ no. bɛsifala awar bɛtaik d sorasiya sorasiw ka ekipemat a abɛ dokarekritimant kɛ burkina prsentkl bɛ sanm deslnɔɔwyedisi kle momant nima mɔgɔrekritemant ɛ ni tɛse kabɛ do arme la il fa prendre les reserviste i be mɔgɔ ta com reserviste i n'fɔ sistɛmu be ka kɛ burkina burkina peini a abe d srɔsu tɛ mɛ a buu ta ere, de, wala, wala, arme b'u kontrole arme b'u anterene arme bɛ marifa doma uu yɛrɛ ka yɔrɔ kontrole u yɛrɛ b'u yɛrɛla kan na ni arme mawurik'jonɔa ni populasionwla be marfata k'yɛrɛdefa o ye anarsi total di o ye desordre de banditism bɛ cɛao la bingani bɛ cɛya l i f kel'arme kontrole tu n be fabn'a setawye kabɛ do arme la aw dɔw kɛsvisw e

nunu ye nordisi werew de ye munu ni semate kelen ge de u go ku dimine be asimi koro asimigo ku dimine bi koro de awa wiri ka recrutement damine hala na bema kɛ armée ye on les appelle les réserviste on les appelle les réserviste il faut le faire le plus vite possible c'est très urgent c'est un message d'alerte naama kɛ sisa bilai tallayi o be guerre civile wili mali kono peréxentasimi ne b

Car il faut Burkina présent, y en a, Ibrahimounga, aka Koloshi, aka notre acteur fondateur, sinon Francis, Francis est malade, Francis est un Mali tout, tout un Burkina mais on peut descendre n'importe. Mais il faut que le peuple soit fort, il faut que les peuples burkinabè et malien soutiennent leur président, leur transition.

soras ɛɛ bɛ arki kubnabɛ redwi maliyɛ biye mardi novabre 202d prsin marno kabena uka sorasi uka opérasin barkan ko sahɛl ko ni y' ko bane peu a sɛbɛni flɛ bena kalan pacee maliɛ yuu fgɛy ɛansi jii eɛea peple i dxe mo maliye barkan gent burkina fana ni mali bɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu fana bɛ k'u dama fɔrse dɔ kereye donc ni ye faransi afɛ bililen de faransi kun bɛ moyɛ mu sɔrɔ ka ka srasiw balow o ye ka binŋani walew de kɛ ka tana fɛnw swɛ swɛ ka an yɛrɛdama bla ɲɔgɔnna u dɛsɛra bɛɛ la sa u dɛsɛra burkinala u dɛsɛra mali la u dɛsɛra ginela sisan yɛrɛba dɔ pa de moyɛn hali makɔrɔ n ye diskur min kalan u ka smɛ min kɛra eypte le oiɛ paseoldekmplisieoldela hali das mu fɛu be magankolonci la mnagadɛ ado tabɔtandɛ an b'a la ko genéralgamu ko actulemant kabe, kabe alri kabe ka tamasgi jeunu wuli a b'a fɔ prsidan an ab'afɔ prsidan de la transition an mɔgɔ o mɔgɔ be fɛ ka don volontare dan l'arme hali nu mu don arme la u ku kɛ les force réserviste hala naye wajuruda dɔw ma u kasira sɔnuw dma k'u eipe 'une ɔniɔ

Macron va annoncer la fin de l'opération Barkhane au Sahel, selon l'Elysée. Le président de la République, Macron, Emmanuel Macron, le président de la République, Emmanuel Macron, annoncera mercredi officiellement la fin de l'opération anti-jihadiste Barkhane au Sahel. Le président français Macron, voilà, un peu moins de trois mois après son retrait du Mali, a indiqué mardi l'Elysée. Le chef de l'État en visite à Toulon prononcera un discours qui sera notamment l'occasion de marquer officiellement la fin de l'opération Barkhane et d'annoncer une adaptation significative de nos bases en Afrique, a-t-on précisé des sources, des mêmes sources Cette annonce sera sans conséquence sur le dispositif militaire français dans la région de quelques 3000 militaires français. Sont encore déployés au Niger, au Tchad et au Burkina Faso. La force comptait jusqu'à 5500 militaires français au plus fort de son déploiement dans le Sahel. Poussée hors du Mali par les peuples braves du Mali depuis 2020 qui travaillent désormais avec les Russes. Même si elle ne s'attend pas avec le Sulfix groupe paramilitaire Wagner, l'armée française a définitivement, a définitivement quitté le Mali en mi-août, après 9 ans de lutte anti-djihadiste sans succès, réduire la visibilité des forces de défense françaises en Afrique. Elle reste pour autant dans la région et continue à lutter contre les groupes djihadistes liés à Al-Qaïda ou autres groupes islamiques qui s'étendent progressivement leurs activités vers les pays du golfe de Guinée, selon l'Élysée. Donc au Sahel, Co, Francis Simboto de Sahel Co parske mɔgɔ sit fɛ maliw ge awa burkina fana be ka wulu nɔfɛ sannɔ dn ne bonn nouvɛle de ka yɛfɔ maliade balajɛle na naan sigile ma an gawlian kaj an ka disi gosi ni anga victre final de o yɔrɔ tɛmɛnekɔfɛ kaba la tuguni maliyɛ an bena mune yira a la kngo kngo present fana wulila noo ye cisekdi kngo ye républik o prsn ko cki ki wulila aye mesa dɔ bla Que soyons sérieux, la diplomatie agitante a échoué. Nous demandons à la jeunesse congolaise de s'enrôler dans l'armée. Jamala bebek a géré si dos armé la b. Brune na ywale a géré si armé la. Congo présent, dit a photo flâné. Ako, kabangini, congola ni congolais befe ko beka do armé la. Ko parce que ko bingani. Ministre ma onusroa congo touni congo prezant ko co, ka il faut que congolais becado recrutement massif de bien adamene donc amangni asimifa karangina uroko donc jamana bébé kaka budget militaire de renforcer bi avec do baga budget ola ka bedo armela nama do armela naya episier wera oyela nama armer budget yela na karachini abena ke laba na mobe bauye ante ferme ko an ka bauye au kadi information donc nyafo belatelingina anyo information de 666664 ka lak afotuni

Macron, le président français en a fait les frais. Voilà. les chefs d'État occidentaux. Emmanuel Macron, le président français, en a fait les frais cette semaine. Lui qui a eu le malheur de dire à Rome que la religion orthodoxe était manipulée par le pouvoir russe. Regardez. Aujourd'hui, un certain Macron, qui fait semblant d'être le président de la France, a soudain eu le culot de deviser sur l'orthodoxie. Ce libéral, au pays duquel il peut se passer n'importe quoi, il ouvre sa sale bouche. Petit, misérable, minable sataniste, comme dirait l'autre. Quel sataniste fais-tu Tu, tu n'es rien qu'une poussière sur les pieds de Satan. Macron, orthodoxe.

ne segu tunara bena bɔ aw ni an be ja an alajɛ ɲɔgɔn fɛ jeunafriki ko ko maligi kɔnate ko o taara kɔ bfmtv de dɛmɛ ko ka reportagei kɛ ko ka dɛmɛ ankɛti la ne segu tungara kumakan tɛ fɛn d'a fɔ a sbɛnefaɔrl maliyaw a sɛbɛ ne filɛ aɔrɔ la jeunafriki ko un journaliste pris pour sible aprɛs un documantaire

Sur les mercenaires russes déployés dans le pays, les journalistes malégués qu'on a été aéré sur une avalanche de menaces. Qu'après avoir participé à une enquête de la chaîne BFM TV, François ou hélas de Bourak Afosisa, jeune Afrique et François, François de Bourak Afosisa, qu'on malégué qu'on a été, qu'on l'a fait que, ko maligi kɔlante farala faransi kan ko ka yira k' fɔ ko wagnɛr be mali kɔnɔ o ye wagnɛr fɔ u kilara k'a fɔ documantɛrɛ kelen fana tuguni ko mali sorasuw ni irisuw deye mɔgɔw faga k'u su don ka galon tigɛ k'a nɔra an ka sorasuw la an ka sorasi minnw bɛ k'u yɛrɛ di an ma maligi kɔlante faden sago fasoden jugu faso jaga o ka ta fara faransi kan ka ta an kɛ ti kɛ

j aw bɛlajɛlen ɲaba la an bɛ wɔrɔmin na saninɔ jɛnafriki de bɔra ko maligi kɔnate partisipela ko ankɛti mun kɛra bɔn maligi kɔnatɛ mun fɔ o ni jenafiriki t' tɛ kelen ye maligi kɔnatɛ bɛ kaa do mɔgɔ kungo la kala y imaji de fere kale t' dɔn ku bena kɛ mun ye mɛ jenɛafriki ko ko ayi dɛ ko sarike Eh, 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 mligi ko oh a ko o kunbe ankɛti yɛrɛla savdi u ye dcumant fɛnfɛ bɔ mali arme ni risuw nkli a kntribun b la enariki'ani mgmi mblanb' ci ma fransi'ai knbaniɛyɔliyfskm ka anye be jurnal dɔ fana bolena tle flai na kolu be maligi knat dan

an b'an ka jamana soveli la olu bɛ ka kuma ko liberte d'expression ma pourtant inin fɛgɛ mu filɛ ne ko sndh uni minisma bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ uni fransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ uni union eropɛnn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a be ninfɛɲ b y y' kɔlɔsatigila dɛ u bɛɛ fɛgɛ di mɔgɔ minnu fana be ka bɔ ko maliki ka yafa deli ko ka ko ban anafigi bi a na figi sini jurnaliste minnu <coughs> fana bɛ bɔ nɔ an tɛ komantare kɛ maligika kkandɛ ku yɛrɛkɛ netri abɛ jahili abɛɛ skoro morefiyna segokaw ye dɔa min do aminɛna fasden jugu bɛ ba yɛrɛyira hala tɛm bahin bɛ ka tiɛde fɔ yn maligi knatɛ jeune afrikee malig natɛ crdɛ an meme temps an ye buu ka komunike dɔ la ko CN, nd ko comission nationale de droits de l'home olde fana bɔra

Mais l'État est réglé. Donc, il faut que en J'ai l'Afrique de Bora Kaira. Comme Malik, on a été participé à la pion. Ni BFM TV dans les mona Maligi on a été acquis. Francis Boulakatara, vidéo effacée. Bouka pas sans fait. BFM TV Moro. Depuis en Bora. Quand BFM TV Moro attaque, il y vidéo effacé A état BFM TV Moro a pas sans fait. Un documentaire où il y a effacé.

Avec les 242 millions de l'Union européenne, Mali qui est a à un journaliste et une caméra dans toutes les régions administratives du Mali, il ne faut jamais vendre ton pays pour rien au monde. Chaque région a un micro. Chaque région a un micro. Pour que Mali, la transition, la gauche, la France, le sang rota, le droit de l'homme, le CNDH, le

a une information télémandosro. nostro. les bonne nouvelle de bébé Quand un camarade guide la jo a libéré la cabote tribunal La Guide la a ka coumer kasola ka blala B. Mardi 8 novembre 2020, Ambe bubu mabel fou a koulika jola. Ambe alay beaucoup mufwa koulika jola. Ambe. Anga mofeve ouli la. Amara Sirajiru chercheur damagile Jawara. Et Taïruba. ani an kamaradi fɛn fɛ wulila moveman fɛnfɛ na ka gidlajo suteni an b'u bɛlajelen fo an alay be alayibo kumu eh, fo kosbɛ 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 bubumabɛl tayiruba anbarasira juri shershɛr damagile jawara ani tayiruba an baw bɛ fo aw de wulila bi ka jɔ ani mɔgɔ caaman wɛrɛw n hakili trmutn hklimu an bɛ bɛ fo bɛɛ ka wuli ka jo la an kamarad getlajo ka liberela bi alhamdulilahi ka tila kafɔ maliyɛnden bɛlajɛle yɛ na bɛɛ ki hakili tɔla an bena wili ka ta kologani kologanitaga be e dɛ an beta kologani alamisa do shinigenɛ alamisa an beta kologani n n bɛ eh, bɛ novamburu kalo tile tama an beta kologani

jananajeni camant ɔwt vmant an be segukaw fana fo otorite moral gishe an b' fanafo ka sego lskaɛfo nrɔbye kamɔgɔw fanfo an bɛ de bolo dilebe yɔgɔn ma ni movemani kɔnnana n'a dabora ka sorasuw dɛmɛ victre et goloar fama ni ala sɔnma anbe ye koloani siningɛnɛ jeudi o mêmeten sningnɛ kln fan

au cocadiné mais n'e beau conseil que de homa que dieu bénisse le mali que dieu bénisse toute l'afrique ka nyafo burkina présent frangana ka Burgina burkina présent ngana aka fraka to ka taka forona burkina présent meto ka taka ko ma be ka tara odongo forona ko sera simuno me ka la courage de ma ayafo capitaine Ibrahim ngana traoré ngana burkina présent ka kanato ka taka kelegue worola franchi mainé franchica bazibé burkina alibidé donc aka colossaire là

Donc, à gêner à personne chargé en faire démissionner. A ministre toi le court, Donatien Nagalo, Donatien Nagalo renonce à son poste de ministre en charge de commerce. Il l'a annoncé lui-même mardi soir lors d'une déclaration à Ouagadougou. Commerce en gros court taffer comme corrompiller les deux. Burundi a beaucoup de mauvais mauvais. Il y a rien. Il y a beaucoup de nouveaux de gens qui ont ministre flec a démissionné. Bi.

Que Dieu bénisse l'Afrique. Vraiment, on n'est pas contre le peuple français, mais on est.